Nani Bamako bi taa kilomɛtɛrɛ 70 bɔ ɲɔgɔngo la. Degela Kangaba commune na. Ale ye dugu sugandilen ye seko ni dɔnko musow fɛ walasa k'u ka seko ni dɔnko kɛnɛ sigi. A kɛra marisi tile 17 ka taa bila a tile 19 na san 2023. A baabu tun ye ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka yiriwa ani bɛn sigi jamanadenw ɲɔgɔn cɛ. Mama Kone ale ye festival ɲɛmɔgɔ ye. N y'a ye k'a fɔ art vivant ni théâtre kɔnɔna na muso caman de bɛ n'olu tɛ baara sugu dɔw kɛ. Donc n y'a laɲini n ko ni musow fɛnɛ caman sera ka nin dɔn a bɛ kɛ sababu ye ka dɔw bila k'a k'u ka baara ye. Musow kɛrɛfɛ cɛw fana ye wulikajɔ kɛ. Dɔw bɔra fo jamana kɔ kan ka se ka na ni hakilina dɛmɛ. I n'a fɔ Faisal Ninkema ka bɔ Burkina Faso. Un festival art femme de là, donc c'est normal aussi quand et paille nous temps fini kolonta parce que fini et paille muso collé donc en bota ka farayon kan ka muso nous maïfina et ka fenyuma kenaye. Tile saba kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka na ni seko ni dɔnko kɛnɛ kan o ye fɛn caman kalan wa o bɔra Mande tariku ale n'a ladalako caman kalama. I n'a fɔ charte de Kurukanfuga ani Kamabulon. Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.